Mercenary bi nani ni woro kungango pumana Alassane Dramane Ouattara akun bana mima ayoke Mali ko fen sababi nyina fe fen folo aka songa foka filila kai sharia soso asonoma Togo Fidel Sarasoro yo communiqué kalan ko vraiment ko man ko makera fen flana akana mawore foichi Mali territoire kan ka soro Mali ma yamaria dama akono do nga ma fa fen bia ma bela sek ni ame dore bichi do de bion fefen bia mba besek wa dore tina asabana asimi mi nyini o de ka fa kana engagement ta ka fati mal déstabiliser ko balanaidi o de wolo la pression na fa bela gele fe sotigi bita sinama bita sedao bichi Togo bichi Union africaine bichi Nations Unies bichi France bichi Macron bichi Bebichi mais Assimi est resté imperturbable parce que Mali te jamana deniye bli ukun bana kana Mali deli fo ba ke ni pression di ado ya don ça ka fo pression ti malien ta les Ivoiriens ont compris que le Mali ne marche pas avec la pression, c'est diplomatie au début fenya Mali là donc Tene Birahima Ouattara photocopie ni askriba ko ado yere do ni ado yere ka directeur de cabinet Fidel Sarasoro nana nguma se kana tene utara Togo président For Yasimbe de aka madaw kangana o Fidel Sarasoro nga fo o Robert Doucet o Togo ministre des affaires étrangères donc able Diop taru kumbe kana nuye sigiu kera korofo kera 600 Antonio Guterres yere comme nimisara Nations Unies secrétaire général ale yere ko vraiment ko manquement kera quoi ko charia soso kera donc ni manquement dun kera doro c'est les mercenaires donc Antonio Guterres là c'est clair et nous l'avons exprimé maintes fois qu'il faut régler rapidement le problème on pourrait avoir à un certain moment quelques irrégularités bureaucratiques ne créent aucune raison pour qu'ils soient en détention. Il faut qu'ils reviennent chez eux le plus rapidement possible et nous assistons à une situation où nous avons des opérations de maintien de la paix où véritablement il n'y a pas paix pour maintenir. Et ça crée inévitablement une situation très difficile pour les casques bleus. Et c'est très facile de manipuler les populations en disant voilà, les casques bleus ils ne sont pas capables de détruire les organisations terroristes ou de expulser les mouvements comme le M23 au Congo. C'est pour ça que nous continuons à dire que la seule solution pour résoudre cette contradiction entre opération de maintien de la paix et inexistence de paix pour maintenir, c'est l'approbation par le Conseil de sécurité de mandats robustes et de contributions obligatoires ou au moins des mécanismes de financement garantis pour des forces robustes africaines de imposition de la paix et de lutte antiterroriste. Il ne faut pas créer des illusions. La situation actuelle n'est pas tenable à terme. Ok. Que la situation actuelle n'est pas tenable à terme. Au cours de Mimbeka que Nations Unies fait ça, c'est qu'à l'avant quoi. Antonio Guterres il faut régler vite cette question. Ko vraiment ko dokera ni mo nous sagana ka fura kan nyini ko quelques irrégularités bureaucratiques. Ko saria so sora. Hein? Ayo comment faut. Ko il faut aussi que ministre ka mandat ou ka adapter kele chukala que mandat robust. Antonio Guterres c'est pas kan force ça. Ko il faut aussi des forces robustes africaines d'imposition de la paix et de lutte antiterroriste. Ni asorobi boyoromi na demebi boyoromi o ka nyine ka duma ou bien jamana munu mi contribuer bien c'est que na o ka contribuer ka duma
ni discours in c'est un discours mɔgɔ kan k'o hakili to nin na parce que Mali ye nin de ɲini a mɛnna a ma nin sɔrɔ o ko n'o ma kɛ ko MINUSMA bɛ mandat min na sisan a bɛ baara min na sisan diɲɛ ɲɛfɛ ko a tɛ se ka laban ani tɔgɔcɛn sirilen ɲɔgɔn na ani tɔgɔcɛn sirilen ɲɔgɔn na a tɛ se ka laban donc ale ye tiɲɛ ye ale ye tiɲɛ de kɔni ni mercenaires kun kan ko la Ablaye Diop kun ye kangari da diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'a fɔ a bɛ tɛmɛ Mali ka sira de fɛ n'a ma tɛmɛ o fɛ a tɛ ɲɛnabɔ an ka Ablaye Diop ka o kumaw lamɛn. Sur la question des militaires ivoiriens qui sont arrivés ici, bon, je crois que c'est une question sur laquelle il y a eu beaucoup de littérature. Ce qu'on peut expliquer encore une fois, c'est que aucun pays n'accepte qu'on puisse déployer des soldats sans prévenir, sans suivre des protocoles adéquats par rapport à cette question, et que bon, ceci soit attentatoire à la sûreté de ce pays-là, et qu'on trouve que c'est normal. Descendez aujourd'hui à Bruxelles ou à Londres sans visa, vous verrez le traitement qu'on vous fera. Et ça, c'est que vous venez sans armes. Et ça, c'est un contingent avec un avion rempli d'armes. Donc, je pense que vous avez déjà les éléments qui ont été indiqués dans le communiqué du gouvernement par rapport à cette question. Et bon, cette affaire a été passée au niveau de la justice. Malgré cela, la justice a souhaité, malgré la gravité des faits qui sont reprochés, relaxer 3 personnels féminins. Et bon, maintenant, la question est très avancée au niveau de la justice qui continuera à faire son travail sur la question. Ko nunun ka lahalaya la n'i y'a ta k'a lajɛ ko kuma cayara français kan fɔ ni kuma misɛn cayara quoi ko mais ko min don ko gɛlɛn tɛ quoi k'i k'i miiri dɔrɔn k'a faamuya ko Sylvain ka sin ka t'i cun Angleterre wala Londres sa ou bien Faransi visa t'i bolo passeport yɛrɛ t'i bolo ou bien passeport b'i bolo visa t'a kan n'u ye minɛ o b'i kɛ cogo di Marfa t'e bolo mais nous nana de sans accord, sans autorisation, sans visa Marfa b'u bolo en plus ko jɔnni bɛ se k'a to o ka k'i ka jamana kan ko donc k'a kuma bɛ kɛnɛ kan maintenant ko in a bilara justice ka bolo kan ko justice malgré que u ye ko min kɛ a kɔlɔlɔ ka jugu ko justice sɔnna ka mɔgɔ 3 bila u la n'o ye muso ye ko donc ko o b'a jira k'a fɔ ko in kan ka ɲini ni hakili de ye pression tɛ se ka taa ni u ye o ye Ablaye Diop ka kuma ye sisan Ado kɛlen ka nin bɛɛ de dɔn sa Vieux Ɲamakuji monsieur sans délai a y'a dɔn sa k'a fɔ a ka bagabaga n'a ka micmac c'est pour fiasme o ti mago ɲɛ Mali ye o ti anw perturber a sɔrɔla ka na ni delikɛlaw ye delikɛla dɔgɔkɛ b'a la n'o ye Tene Birahima Ouattara ye u bɔlen u ye mun de fɔ de il y a eu un malentendu entre la République de Mali et la République de Côte d'Ivoire il y a cela de quelques mois. Il était bon que nous puissions nous rencontrer pour en parler et c'est ce que nous avons fait avec nos frères maliens et le président Assimi Goïta nous a fait l'honneur de... tiens, ne manga fiye chien fla ça et puis prendre Tene Birahima Ouattara ko y a un malentendu ko fo ɲɔgɔn kɔ de donna Mali ni Côte d'Ivoire cɛ ko ils sont venus ko kana kuma Assimi Goïta ni Mali fɛ ko k'a lajɛ u ka ko in nɔgɔya ale ni Ado de y'u ci kana ko pour que u ka se ka kuma nin ko in kan ko Assimi y'u bisimila ka ɲɛ ko k'i darɔ kuma f'u ye k'u mana segin k'u bɛ t'o lase Vieux Ɲamakuji ma Ado ma ko Ablaye Maïga o fana y'u bisimila u ye bɛnkan dɔ kɛ n'o ye memorandum ye min bɛ ye layidu kan ye bɛɛ bɛ min bonya pour que mɔgɔ ninnu ka se ka bila Côte d'Ivoire y'o tɛlɛyara k'o signé ko bi kelen dira Côte d'Ivoire ma o ye n ka point kelen ye o point kelen min tora sisan n'o ye layidu kan ye k'a fɔ an di nin ɲɔgɔn na wɛrɛ kɛ bila an di Mali déstabiliser quoi donc o memorandum u y'o signé ka ban Assimi ka point 3 dafara non tiɲɛ la Assimi ye fɛn 3 min laɲini dɛ a dafara Ado b'a don ta a b'a bɔ ta u b'a fɔ yen fɛ u b'a fɔ Assimi kumakan mɛn nin ko in na mercenaire m'a nɛ kan siɲɛ kelen a ma kuma o a ti kuma o nous sommes un état sérieux a ti kuma o donc Ado a sɛgɛnna diɲɛ dugu la munumunu na o y'a kɛ ballon ye tipo po sisan a sɛgɛnnen de nalen filɛ nin ye sisan ka
ta ko bo ko ami deli an ka taa Asimi deli wa n b'a kalama a bɛ kalo 2 bɔ Ado bɛ deli la pour que Asimi ka se k'a ka mɔgɔw reçoit Asimi ko non k'a b'a ka agenda lajɛ fɔlɔ ko programme chargé le don fɔr Yasin bɛ de ye deli kɛ ka rendez-vous ɲini pour que u ka se ka na donc n'u u bɛna mɔgɔ jɔn b'u sɔrɔ la don o de ye Togo ye Togo de nan'u sɔrɔ la don da la donc kumaw ɲɛna u ni Asimi tilalen Asimi ko bon n b'aw bila ka taa an ka ministre d'État fɛ yen bɛnkan min ni a kan ka tɛmɛ aw ni Mali cɛ engagement min ni Côte d'Ivoire kan ka signer a ye taa a ka taa signer u taara ka t'o signer i y'o photo copie de ye sisan o condamné don parce que sisan u b'a dɔn colonel Ablaye Diop b'o fɔ ko sisan kɔni a k'ale ye volonté de part et d'autre k'a ye ŋaniya ɲuman ye Côte d'Ivoire fan fɛ a ye ŋaniya ɲuman ye fɛnɛ Mali fan fɛ parce que Mali bɛ ŋaniya ɲuman na kɔrɔlen mais Côte d'Ivoire de kun banna donc sisan ŋaniya ɲuman yɛrɛ Côte d'Ivoire fan blocage bɛ min ko donc malgré la gravité malgré k'u ye fɛn min kɛ a bɛ kiiri bolo kan ni Asimi Goïta farala olu fɛnɛ kan ka kiiri deli kiiri b'a sagoya de la n'a y'u ja a b'u bɛɛ bila so in na n'a y'u ja u b'u kantigɛ k'u kunkolo gulo mais ni min kɔni kelen filɛ Mali ka bonya de sɛgɛnna ma tariku de kan ka nin sɛbɛ minnu bɛ ka histoire sɛbɛ u kan ka nin sɛbɛ an denw n'an mɔdenw nin kan ka da zana na u ye quoi parce que ni an kun ye ninnu bila manamana ko la ta Ado mana deli kɛ k'i kunkolo siɲɛ Mali ye min fɔ saba min fɔ k'a k'o kɛ cɛta saba min fɔ a ma cɛta saba in dafa n'an kun y'u bila ten wallahi diɲɛ kun bɛ tigɛ an na an mɔdenw kun bɛ tigɛ an na an denw kun bɛ tigɛ an na sisan diɲɛ seleke naani bɛɛ y'a ye Ado ye mɔgɔ bila ka na deli la Mali la ni imagine ni ye Cɛrona fan bɛɛ fɛ diɲɛ bɛɛ y'a ye Ado min kɔnɔ ko ale de ye Sunjata ye ou bien ale de ye Pharaon ye a ka ministre ye foli kɛ ko Asimi sɔnna ko président Asimi sɔnna k'a bisimila Asimi kun ko tan t'a bolo a y'a fɔ ko président Asimi sɔnna k'a bisimila u bisimila o ye u kun ma sogo sigi n'o ye donc sisan ko Ablaye Diop b'a fɔ k'a nɔgɔya ko Mali ni Côte d'Ivoire k'an ye balimamaw de ye relation min b'an ni ɲɔgɔn cɛ on doit tenir compte de ça mankan wɛrɛ kana wuli bilen vraiment ko fura ka sɔrɔ o tɛ diplomatie kuma ya mais ko labanna tiɲɛ de ma koyi donc bi anw bi wasa ni Mali ye ne m'a fɔ k'u bila dɛ mais hali n'u bila nin kɔfɛ sa anw sago kɔni sɔrɔ la ne Seydou kɔni sago de sɔrɔ la parce que Mali ye fɛn saba min fɔ ni Ado kuma don da fɛ n'u kun bilara o ni mun kun bɛ taa dɛ donc sisan an sago sɔrɔlen kɔfɛ an kɛlen ka jo sɔrɔ sa est-ce que n'i jo faga mun de bɛ bɔ a kɔnɔ i jalaki tɛ wa mais je ne sais pas Asimi Goïta de b'a dɔn dɛ min kan ka kɛ dɛ n'a y'u bila su in na an y'a faamuya n'a ko k'a t'u bila fɛnɛ ne kɔni y'a faamuya donc voici la situation min kɔni kɛra e yɛrɛ ka ye la i bɛ mun faamu ayiwa mɛ min faamuya na o ye an ye temps perdu nin ko in kan kosɛbɛ ka kun kɛ Alassane Dramane Ouattara ka ni kuma jaranda hali ni sijɛtigi don ni an ko an bɛ ko wele a tɔgɔ la ka danyɛrɛla kumaw ni kafalenya kumaw fili ni i donna fili la ne hakili la wala ni ko k'i b'i den su fɛ ka taa sɛ kulukulu la k'i bɛ taa sɛ minɛ ni sɛtigi y'i ye yanni e k'a fɔ k'i bɛ pɛrɛn-pɛrɛn n bolo bila i bɛ n bolo minɛ ni mun ye i tɛ deli kɛ i bɛ deli kɛ o la e bɛ sutura i denw bɛ sutura o ye sɛtigi dɔ tigɛ n'a de mais ni e minɛna i bolo ma gɛrɛ Ado yɛrɛ de y'a yebaga caya donc ale jigi tun bɛ diɲɛ kan cogo min na ale hakili la diɲɛ bɛna sinon ko in mɔgɔ ninnu minɛna don min Mali ye tile 2 de kɛ u bɛ k'u ɲininka ko yala a b'u dɔn wa t'u dɔn ko non k'u t'a kalama k'u t'a dɔn ni Ado kun ye mɔgɔ bila o su bɛɛ ni a ka ministre de la défense bila o su bɛɛ ka na Asimi Goïta deli kuluba k'a fɔ vraiment nin kɛra a man ɲɛ Malidenw yɛrɛ tun tɛ bɔ a bɛɛ kalama ne ye fɛn 2 de noter nin ko in na Sédou Umaru Traoré fɔlɔ o ye Ado ka jɔnmaya ye ka ɲɛsin Mali ma o de yɔrɔ la ne bɛ e rejoint k'a dɔn k'a fɔ de ni condition saba in tun ma rempli Asimi tun man ka ninnu bila parce que jɔnmaya de kɛra Mali la Ado fɛ ale ka influence dans le monde o bɛ se ka kɛ sababu ye ka nin décanter k'a sɔrɔ problème ma bɔ a la voilà a ka relation filanan ye mun ye o ye de k'a fɔ ko nin ye exemple fɛnɛ ye Ado ma ani diɲɛ bɛɛ ma k'a yira k'a fɔ jɔnmaya ye kara ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni ko kɛra
bɛɛ ka bɛɛ bonya quoi. Exactement. Parce que organisation mun filɛ ni ale hakili ale jigi dalen don kan n'o ye CEDEAO ni Union africaine ni Nations Unies ni Macron ni mandat tɛ olu bolo mission tɛ olu bolo ka o sen donni na. O tɛ se. Donc ale tun bɛ fɛ ka min privilégier o ye menace de ye. Il a brandi. O ye bloc de ye quoi. Bloc tɛ ŋɔmi yɛrɛ. Surasi kɛ dun filɛ nin ye surasi. Ah non. Asimi tɛgɛ kurulen bɛ taama de. O kɔrɔ i bɛ se k'o kɔrɔ fɔ an ɲɛna Seydou. O ye détermination de ye. N tɛ siran n pɛrɛnnen don. Mɔgɔ min tɛgɛ kurulen bɛ taama. O pɛrɛnnen don kɛlɛ kama o pɛrɛnnen don saya kama wagati bɛɛ. Bon n'i ko k'i b'o menacer yɔrɔ i bɛ se k'o yɛrɛ la. A ye su k'a yɛrɛ. Donc ne bolo a seginna a yɛrɛ ma maliyɛnw yɛrɛ lafiyara. Ne yɛrɛ kɔni ne bɛ ka position fana na alhamdulillah an bɛ nin de ɲini. Maliyɛnw bɛ Côte d'Ivoire Ivoirien bɛ yan na olu de ko k'u b'an ka mɔgɔw gɛn waati dɔ la k'u b'an ka mɔgɔw attaquer u y'an ka bɛɛ ye menace ye. Hali ko k'u b'an ka ambassadeur bali. N ko n'u y'a kɛ an bɛ Côte d'Ivoire ambassade ci ka bɔgɔ kɛ ba joliba la. An bɛ se k'a fɔ jinikɛla Ɲamakuji la ne ka faamu la. Ji caman yɛrɛ. Ɲamakuji bɔliɲɛ kelen a ye soɲɛ kelen k'a la. Ala ka faamuya ko ɲuman d'a ma.